Balima o aw ni ɲakuma très urgent bi samedi 15 octobre 2022 malien cɛna muso denmisɛnnin makɔrɔba bonne nouvelle fɔlɔfɔlɔ dɔ bɛ an bɛ kɔn k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko premier ministre Sogɛli ka bɔra Ɲoro an ye information sɔrɔ sisan nɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ hɛrɛ ye k'a ni Asimi bɛ ɲɔgɔn ɲɛw la vraiment tout va bien alhamdulilayi sɔɔni dɔrɔn a bɛ premier ministre Sogɛli ye ni Ala sɔnna ma maliyɛnw o ye bonne nouvelle ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la bonne nouvelle filanan ye mun ye ko an ka sɔrɔsiw kɛlen bɛ ka succès ba de kɛ bi maliyɛnw Mali sɔrɔsiw ye ko da terrorisiw kan ka taa Mondoro mara la ka na bila fɛnkɛ la Mondoro u y'u gosili da u kan mais an balima dɔgɔnɔw ye message téléman dɔ bila sisan nɔ ko sɔrɔsiw kana décourager dɛ ko terrorisiw kalikan de don parce que sɛnɛ kɛra an bɛ yɔrɔ min na ko bi sumanw kan ka récolte de kan ka kɛ sa i n'a fɔ ka malo ni malo mɔna ou bien ni ɲɔ mɔna sa nɔ mɔgɔ bɛ taga ka taga u ka forolafɛnw karili daminɛ nin wagati la ko terrorisiw kalikan don ko tɛ kɛ bilen mais an ka armée kɛlen bɛ ka seko kɛ an b'a fɔ ko bravo à l'armée malienne donc malien bɛɛ ka to an ka sɔrɔsiw kɔ bɛɛ ka Asimi dɛmɛ Asimi ka baara taabolo la baara taabolo ka ɲi maliyɛnw an bɛ mun ɲɛfɔ Burkina président fana ɲɛna le nouveau président du Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré que Dieu te bénisse Ibrahim Traoré kana fanga bila dɛ n'i ye fanga bila dɔrɔn ni mɔgɔ wɛrɛ y'a ta dɔrɔn a bɛ don kaso la dɛ Burkina bɛ a y'a fɔ a ka président ɲɛna k'a kana fanga bila dɛ k'a ka ɲumanya a ka population lamɛn a ka baara kɛ i n'a fɔ Asimi bɛ ka baara kɛ Mali la cogoya min na il faut dire au président burkinabé d'être comme Assimi Goïta donc maliyɛnw an bɛ dugawu kɛ Ala ka baaraw ɲɛ bɛɛ nisɔndiyalen don vraiment que Dieu bénisse le Mali donc Tombouctou ko Assimi k'i ka mɔgɔ bila ka taa di dɛ ko sema mɔgɔ kɛlen bɛ k'u sɛgɛn Tombouctou jida in na n y'a kuma fɔ n bɛ segin a yɔrɔ fana kan donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ko Kita sira fana bi ko terrorisiw bɛ attaque kɛla Kita sira la bi Kitakaw fana ko k'a fɔ président Assimi ɲɛna président Assimi i ka baara taabolo ka ɲi an b'i fɛ bɛɛ ka Assimi bonya maliyɛnw an bɛ bɛɛ ka Assimi soutenir Assimi ko si Jésus ko c'est toute la jeunesse qui a échoué mais conseil dɔ di jeunesse mɔgɔ min dɔw wulilen bɛ tile fila in na constitution kuma cayalen bɛ bi constitution yɔrɔ dɔw ka ɲi a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ma diya mɔgɔ dɔw ye mɔgɔ dɔw bɔra ko ka kan don Mali constitution kɔnɔ ko kan ma don a la mɔgɔ dɔw dimina k'o fɔ ne mɔgɔ dɔw bɛ k'olu traité ko minnu bɛ ka wuli bi ko k'an ka kan don constitution kɔnɔ k'olu bɛ fɛ ko ka coup d'état de kɛ Assimi na a ye sabali n bɛ sigi kuma in kan a ye sabali IBK ka fanga la ni ɲɔgɔnna si de kɛra ni ye IBK critiquer dɔrɔn o bɛ bɔ k'i fa nɛni k'i ba nɛni finalement IBK goyara bɛɛ ye mɔgɔ n'a ko a bɛ Assimi fɛ n'a Assimi ka yɔrɔ min man ɲi n'a tigi bɔra k'o fɔ a y'a kɛ Ala kama aw kana bɔ ka mɔgɔ si traité ko tɛ Assimi fɛ dɛ o ye infiltré ye dɛ n'a y'a kɛ sisan dɔrɔn aw bɛna Assimi nege bɔ mɔgɔ caman na aw de la minnu ko bamanankan ka don a la ne ka kɛlɛ tɛ bamanankan ko ye ne ka kɛlɛ Faransi ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ de n bɛ segin n ka kuma kan ne Segu Tunkara ka kɛlɛ de Faransi ka taga ka bɔ Mali kɔnɔ o ye ne ka kɛlɛ de ne ka kɛlɛ tɛ an ka kan kɛ bamanankan olu tɛ ne ka kɛlɛ mais minnu ko ka bamanankan don constitution na aw k'u dɔgɔya aw k'u kɛ fasoden jugu ye aw k'u la gosi aw k'u traité cogoya dɔ la Assimi kelen se ka Mali jɔ dɛ bɛɛ b'i hakilinata fɔ mɔgɔ dɔw bɛ Assimi fɛ n'u ko ka bamanankan don a la ne bolo tɛ kɛlɛkɛ kun ye o hali so kɔnɔ ni fa ye décision ta dukɔnɔden dɔw b'a fɔ k'u ma sɔn yɔrɔ dɔw ma o kɔrɔ tɛ k'u t'u fa fɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u fa man d'u ye donc n b'aw deli Ala kama bɛɛ k'i bolo da i dusu la aw kana bɔ ka mɔgɔ wɛrɛ la gosi ko parce que ko tigi bɔra dɔrɔn ko ka an ka kan don constitution na bɛɛ n'i ka hakilinata don constitution in yɛrɛ yɔrɔ caman diyara ne Segu Tunkara ye la nouvelle constitution a yɔrɔ dɔw ka ɲi a yɔrɔ caman bɛ yen a ka ɲi dɛ an ka tiɲɛ fɔ surtout u ye pouvoir caman bɛ yen nɔ u y'a bɔ procureur bolo parce que procureur caman bɛ yen nɔ u tun bɛ bi mɔgɔw kɔnɔ de ka mɔgɔw minɛ de donc o bɛɛ banna pewu o yɔrɔ yɛrɛ diyara ne n'a bɛɛ ye donc maliyɛnw a y'aw da ka lafiya Assimi bɛ baara la moi quand même je suis très fier de Assimi mais ni Assimi ka yɔrɔ min man ɲi don min na de kɛ ne b'o fɔ kɔrɔ tɛ ko ne b'a Assimi contre la Assimi ko si j'échoue ko c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué o kuma in ne bɛ si n'o ye ne bɛ wuli n'o ye donc ne b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka Assimi dɛmɛ baara in bɛ ɲɛ cogoya min na ko terrorisiw kalekan de don ko ɲɔ minnu sɛnɛna dɔgɔnɔdugu la ko ɲɔ ninnu ko olu tɛ baara bilen dɛ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ an b'a ɲini an ka armée fɛ an b'a ɲini Assimi fɛ a ka jija a ka
dogono dugu kɛrɛfɛla bɛɛ kita sira fana bɛ yen nɔ ko vagabond b'a ta k'i kɛla ye ani Tɔnbɔkutu yɔrɔ in na dugu min ko Didi n'i ko k'i bɛ jikan kulun ta ko ka taa Mopti mara la sema mɔgɔ bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ an bɛ gouvernement hakili jigin o kɔ o kɔrɔ tɛ ko gouvernement tɛ baara la gouvernement mɔgɔ ka baara taabolo ka ɲi an b'aw kɔ an b'aw fɛ an ka dugawu b'aw ye on est de cœur avec vous mais an bɛ mun ɲɛfɔ président Asimi ɲɛna constitution kura in Asimi m'a sɛbɛn Asimi ye mɔgɔ de bila k'a sɛbɛn Asimi m'a fɔ ko ka bamanankan tɛ don Asimi m'o fɔ dɛ n bɛ fɛ mɔgɔ caman ka faamuya de kuma minnu sɛbɛnnen bɛ constitution kɔnɔ Asimi m'a fɔ ko k'a sɛbɛn dɛ Asimi ye fasoden dɔw de fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa constitution dilan u taara dilan u kan ka na yira maliyɛn bɛɛ la après u bɛ taa yira Asimi la n'u y'a yira Asimi la ni maliyɛndenw ko yɔrɔ min ka ɲi Asimi b'o don a la ni maliyɛn ko yɔrɔ min man ɲi Asimi b'o bɔ a la mɔgɔ si kana Asimi accuser ce n'est pas la faute du président Asimi n bɛ sigi o yɔrɔ kan mais yɔrɔ dɔw bɛ yen ni Asimi yɛrɛ fana bɛ k'o kɛ n'o man ɲi Asimi ka fanga ma an b'o fɔ Asimi ɲɛna i n'a fɔ par exemple sisan nɔ système mɔgɔkɔrɔ minnu ye Mali ci san 40 tɛmɛlen na o mɔgɔkɔrɔ caman bɛ baara kɛ an ka service da caman na hali sini u bɛ yen ne yɛrɛ bɛ k'o tile ne bɛ k'o fɔ don o don o kɔrɔ tɛ ko ne tɛ Asimi fɛ n'i bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ tiɲɛ de fɔ an na mais constitution min dilannen filɛ nin ye a ma adopté fɔlɔ mais Asimi ma dilan quoi n bɛ fɛ mɔgɔ ka faamuya Asimi ma constitution in dilan dɛ Asimi ye c'est à dire que Asimi ye mɔgɔ de dilan Asimi ye mɔgɔ de wele olu kana constitution dilan mais Asimi yɛrɛ ma a ka hakilinata di fɔlɔ c'est à dire que Asimi ma fɔ ko k'an ka kan kɛ tubabukan ye Asimi m'o fɔ dɛ n bɛ fɛ maliyɛnw ka kuma in faamuya de Asimi ma fɔ ko an ka français kɛ langue officielle o ma bɔ Asimi da dɛ ayi minnu fana ye a français kɛ langue officielle ye an kana olu fana dɔgɔya peut-être fili bɛ bɛɛ sɔrɔ n y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fili bɛ don bɛɛ la n bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamuya constitution in na mais a ye mɔgɔw to yen ni mɔgɔ minnu ko u ma sɔn yɔrɔ min ma a y'u to yen ala kama ni mun ko ka bamanankan don a la a y'a to yen cɛ a ye mɔgɔw to yen bɛɛ k'i hakilinata fɔ minnu ko ka bamanankan don a la o a y'u to yen k'u ka hakilinata fɔ mais mɔgɔ caman de ye ne Segu Tunkara yɛrɛ wele ko k'an ka langue officielle kɛ bamanankan ye donc a kuma bɛ fan bɛɛ ne yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye o ye ka farasi de gɛn ka MINUSMA gɛn o de ye ne ka kɛlɛ ye dɛ mais mɔgɔ dɔw de nana ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko k'an ka bamanankan don a la mɔgɔ baden de ne wele donc ne fana ye ci fɔ sɔgɔmada na Asimi ɲɛna n ka jija k'an ka kan don a la o yɔrɔ dɔrɔn de don mais Asimi m'a sɛbɛn k'a fɔ ko an ka kan bɛ kɛ tubabukan ye Asimi m'a sɛbɛn dɛ sɛbɛnni mun filɛ constitution kɔnɔ Asimi m'a sɛbɛn mɔgɔ d'a sɛbɛn u b'a yira Asimi la u b'a yira e la u b'a yira ne la mais anw de b'a fɔ Asimi ɲɛna an sɔnna yan ma an m'a sɔn yan ma ni mɔgɔ min ko k'a ma sɔn constitution yɔrɔ min ma o tɛ fasoden jugu ye o tɛ Asimi contre la a ye fara ka bɔ mɔgɔw la n b'aw deli ala kama dɔw bɛ ka vocaliw bila fan bɛɛ réseaux sociaux kan dɔw bɛ fɛ ka Asimi bila de dɔw bɛ fɛ k'i kɔdon Asimi la de u bɛ fɛ k'u profiter nin ko in de la projet de loi de don bɛɛ b'i hakilinata fɔ ni mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u ma content yɔrɔ min na a y'u to yen u ka yira k'u ma content i yɛrɛ ka du kɔnɔ i bɛ den minnu wolo n'i nana ni projet dɔ ye du kɔnɔ i den dɔw b'a fɔ papa ne ma sɔn a ye mɔgɔw to yen ala kama ni mun ko k'a ma ko bamanankan ka don a la a y'a to yen a k'a ka hakilinata fɔ aw kana mɔgɔ si kɛ Asimi jugu ye an bɛɛ bɛ Asimi fɛ ne yɛrɛ ka laɲini ye mun ye o ye ka farasi de gɛn ka MINUSMA gɛn o ye ne ka kɛlɛ de mais mɔgɔ wɛrɛ fana nana ko ka kan don a la a y'a kɛ ala kama aw ka mɔgɔw to yen aw kana mɔgɔw traiter k'u dɔgɔya k'u lagosi u bɛ fɛ ka Asimi ka baara gɛlɛya u ye ne kɛ ni mɔgɔ fɛn fɛn nana Mali kɔnɔ bilayi u b'o tigi goya mɔgɔ dɔw ye hali ni courage b'i la u b'i lagosi f'a tigi bɛ nege bɔ i la donc an bɛɛ bɛ Asimi fɛ mais ni mɔgɔ dɔw ko Asimi an ma sɔn nin yɔrɔ ma où est le problème a ye mɔgɔw to yen ala kama a ye mɔgɔw to yen ne b'aw deli ala yɛrɛ kama minnu bɛ ka video kɛ cɛri baara wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso cɛla sɛsi bɔ kɔ quoi an b'aw deli ni minnu ko ka bamanankan don an ka constitution na u ka hakɛ de don a kunu dɔgɔya a kana bɔ k'abu dɔgɔya s'il vous plaît a ye mɔgɔw to yen an b'aw deli ala yɛrɛ kama a kana bɔ ka mɔgɔw la gosi ne yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye ne Segu Tunkara ɲininka ne b'a fɔ n ko constitution in a yɔrɔ caman ka ɲi ne yɛrɛ a ka di ne ye constitution kura min dilannen bɛ u ko yɔrɔ dɔw dogolen b'a la ne t'a dɔn ni yɔrɔ wɛrɛ dogolen b'a la dɛ ne t'a dɔn n'u kɛlen bɛ ka taa yɔrɔ dɔ dogo il faut que n k'o yɔrɔnin fana fɔ dɛ n t'a dɔn n'u y'a bɛɛ de fɔ tan wa ou bien ni yɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛna o don a la n tɛ b'a kalama ne kɛ n t'a dɔn mais ne kɛ ni yɔrɔ dɔw ye mun man ɲi Mali ma ne kɛ nin b'o fɔ
Mais pour le moment, Assimi ka bara tabolo kain. Un bébé Assimi ko qu'on a les échoués ko en jeunesse de échoués là. Ni jeunesse do bora. Ko ni yoro mai Assimi ka fangama. Ko ni mai malima. Ayu tigu toye. Aye mogo toye. Ala ere kama aye mogo toye. Vraiment. Ayu toye. Nous ko bamananga de kadouye. Ayu toye ko ka bamananga ko fo. Où est le problème? Aye mogo toye ala ere kama. Abeka mogo dogoya vocalou abeka mogo la gosi fambe. E ni mogo do sigira jamana kuna. Ali mogo do kera nya mogo do ye. Ali be fe ko deme. Ika klata la ubi ka o tigi jugu ye. Aye bo logique kono o te jamana jo ye. Ante mogo ko kella ambe mali ko kella la. Munu be ka bamanankan defa, munu be ka ngakan defa, munu be ka français fa def, munu be ka foko français fa main, munu be ka foko français main. U ka hakew de dun, u fana be mali jori la, u fana ka kele ke cogo de dun. Mun ka gele, I kana foli ne segu tungara de ma, ko ne ka français geningo kele, ni ke ni srane ka lima dro ne be kele. Me beta betoy, amba udele ala kama. Ni be Assimi deme cogo me a demete, me ere kana fo, ko mogo do ka fo Assimi ma ko ni yoro main. Assimi te alaye akrate abe fili ji minta de do segu tungara be fili e be fili ne be fili shogeli fite alaye shogeli fana ji minta de shogeli fana be fili ambe be fili fili be do ambela ni mo mi ka fili fora ni ma son a e ni fo peut-être ima ni famia bonya konana mais non abe ka transition nyagami de abe fe ka fanga d'Afrique de wulembe de kle fly de wulembe de ube fe ka Assimi ka aya ke ala kama ka sabali che ne ni ko tie fanga na fanga shimata nyefe aya ke ala kama ka mogo toye mogo munu ko be bamananga ga kyanga lang officiel ayu toye ayu la famia bonya konana ayu bo awo anyaga kuma famia mais est ce que nanya keta o fana mainte akana bo aku dogo ya au moins awu bise ka ne sega ne segu tungara yi caution kura min glanembe hal nanga lang officiel makala hal nu français kala ne ka problème bato yi ne munga glane ma dron ministre ka taka ka bo mali kono français ka taka ka bo mali kono kidali ga ke antayi abana ode ne ka kele gui ne ka kele te ay bamanangan kaye ay français fa fenga olu te ne ka kele ka kidali ke mali taye ka français gen hali makoronga wulu akasa kana ye mali kono ode segu tungara ka kele mais munu fana be ka fo ko ga nga kanke auto fana ka akede du munu fana bu be transition fait no e oro do ye no olu bolo ode fiei auto ka boko fo na be siga ka bela fenge kele be nyagami an yerama be kele France be kan kono woni na efe CEDEAO be kan kele an yerama fana mana kele doron be Assimi ka fanga chi an yerama kana kele de cher jeunesse an nan tege di nyogoma Burkina président fana ba fana aka baraka ni force de changement ni munu mo ni ko kibe Assimi ko ay nyogon toyi ala kama ay nyogon semina aka nyogon bolo mine ay bolo bo nyogon kana aka tege di nyogoma aka bali kurajo o ne ka conseil ko fo benyana ay nyogona gauche dabla akana ke dron ni mogo do boraka Assimi critiquer dron vraiment aba boko tigi neni ko fa neni ko ban neni ko bruja billahi Assimi karine segu tungara ni ko Assimi sorobi crise karta ki bene segu tungara fa billahi ni ko Assimi sorobe ne Assimi karine quoi tellement a karine ko bomoni kalama billahi ala mais mo jari choco parce que mo jari choco ni fendo e mu mayama ibe boko fo peut-être e bolo mo yalema peut-être ne e bolo avec un mouvement Assimi ma au moins e fana kanga boko fo bunyala mais e kana aller la gauche ni me fera élément de imaye avec kana kerenna de avec Assimi la gauche de anga bomananga de avec tande ay mogo toy ala kama ay mogo toy ay vocal kirikaran kel dabla quoi vraiment laisser les gens dire ce qu'ils veulent ambe démocratie clé la mogo ma Assimi doya mogo ma fo Assimi ka fanga bla ambe Assimi fait mais ni be mogo fait bebi ka klinata fo ay mogo la gauche lu dabla dans les réseaux sociaux pour l'amour de Dieu aya dabla mbulo flabe encore deli de donner au be kadanye donc au de don que Dieu bénisse le Mali Burkina Faso Burkina présent aya ni vocal yoro aya chi Burkina présent ma et le nouveau président du Burkina Faso billet samedi 15 octobre 2022 aya fo Burkina présent yana aya ni message tellement ni chi Burkina présent ma kaka Burkina be o fara ɲɔgɔn kan k'u ye flambeau de la révolution di Burkina présent ma capitaine Ibrahim Traoré capitaine Ibrahim Traoré no Burkina présent kay kale Thomas Sankara sula kabe Burkina sauvé nyo kuma de mede kalekan Ibrahim Traoré ni Burkina jafa doro Thomas Sankara suta toida ambiko que Dieu bénisse le Burkina le président capitaine Ibrahim Traoré faut pas laisser le pouvoir il faut rester là-bas il faut te présenter même aux élections il faut tu es rentré dans la politique maintenant si tu laisses le pouvoir au Burkina les plus grands voleurs vont venir prendre le pouvoir. Ils vont vendre le Burkina à la France.
Donc an be mun fina Ibrahim Traoré i jija de i ka Burkina be fara ɲɔgɔn kan kana taga baara kɛ ni mɔgɔw ye minnu ye Burkina ci. Il faut travailler avec les forces de changement. Les jeunes qui sont sortis à Ouagadougou, les jeunes qui sont sortis à Bobo Dioulasso, les jeunes qui sont sortis à Kaya et dans toutes les villes du Burkina Faso, en bas, ils conseillent, ils ka bara keni jeunesse beye, ils ka moshi ni Djoula ni beka, flau ka be fara ɲɔgɔn ka Burkina. Ama ñini Burkina jeunesse fana fait, agana rivalité ou douane ɲɔgɔn cɛ. France be ka Burkina belembi, France be ka Mali belembi. Donc ama ñini Burkina jeunesse fait, akaw tegew di ɲɔgɔn ma, aw kana kɛlɛ dɛ. La jeunesse du Burkina Faso, ayaw tege di ɲɔgɔn ma. Akana décourager aw kana fɛngɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'a y'o kɛ san dɔrɔn aw bɛ kɛlɛ in gɛlɛya an bolo donc o ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Burkina président Ibrahim Traoré capitaine Ibrahim Traoré que Dieu te bénisse. Nous les panafricains nous te soutenons mais nous vous conseillons d'unir tout le peuple burkinabé, de travailler avec la jeunesse consciente, la jeunesse digne et consciente. Il ne faut pas travailler avec les plus grands voleurs du Burkina Faso. Il faut travailler avec la jeunesse consciente, avec les jeunes, les vieux conscients. Mais les gens, les malhonnêtes qui ont détruit le Burkina Faso, il ne faut jamais travailler avec eux. Même leur chat ne doit même pas tourner autour du palais présidentiel. Donc, Burkina président, il faut être comme Assimi. Vraiment, nous sommes très fiers du président Assimi. Nous soutenons le président Assimi, nous soutenons le président capitaine Ibrahim Traoré, nous soutenons aussi le président guinéen, le colonel, le héros national, le fils de Sékou Touré, colonel Mamadou Doumbia. Que Dieu bénisse la Guinée, que Dieu bénisse colonel Mamadou Doumbia. Ode kundo Malien, vraiment, ala ka barka don Afrique mogo bela jelena. Ode kundo akambe, ciao ciao.